lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Kalanw daminɛna ni kalanw daminɛna siraba boli tuga bɛ falen ka d'a kan denmisɛnninw bɛ caya sira kan ɔkɔlitaga siraw kan bolimafɛnw fana fanga bɛ bonya ni kalan tɛ wagati min na i b'a sɔrɔ caman tɛ boli mais ni kalan daminɛna mɔgɔw bɛ caya sira kan donc sira boli togo bɛ yɛlɛma o la ka kɔn ni kalanta ye an wulila ka se spécialistes ma minnu ka baara ye siraba yɛrɛ lakanani ko ye a bɛna welekan kɛ welekan minnu bɛ kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔw ka se ka baara kɛ n'o ye ɔkɔlita in kɔnɔ walasa accident minnu ni a caman bɛ kɛ ɔkɔlita kɔnɔna la caman ka se ka bɔ o accident na donc bi an bɛna kuma olu de kan an bɛ taa siraba kan. Bon, c'est comme il faut circulation pour le bon. Actuellement, il y a beaucoup de chauffeurs qui sont en train de conduire, mais réellement, ils n'ont pas de permis. C'est-à-dire que bon, la circulation est chauffée, mobile boule baka kacha, mais mobile don baka mancham. Donc, ils n'ont qu'à prendre des dispositions. Il y a des gens qui ont mobile boule haklisiki là, et que voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Pour que accident ka dɔgɔya GMS ɲɛmɔgɔ u kɔni bɛ se ka polisi dɔw bɔ ka fara polisi minnu bɛ circulation na olu ka dɔgɔ rond-point camanba bɛ yen polisi ka kan o la polisi to o la pour que baara ka nɔgɔya u bolo donc n'olu caman bɔra sisan baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo o cogo de la. I bɛ mun fɔ usager tɔw ye. Bon n bɛ min fɔ fana transporteur minnu bɛ mobili boli n'olu ye mobili bolilaw ye u fana ka taa dɔɔni dɔɔni k'a bila u kunkolo la u bɛ ka mobili boli dugu kɔnɔna de la. n'u ye denmisɛnninw u ka sira d'u ma ka ɲa u ka bila u kunkolo u bɛ ka boli kɛ dugu kɔnɔna de la dugu kɔnɔna mobili boli ni kungo kɔnɔna boli cogo tɛ kelen ye. Siraba kibaruyaw. Camion mun filɛ nin ale camion natɔla a frein y'a bila donc frein kɛlen k'a bila polisiw y'a signalé ko camion bɛ ka jigin ko frein t'a la polisiw kɔni commencera ka sira dégager pour que u bɛ sira don a kɔrɔ malheureusement chauffeur kɛ tila ka mobili maîtriser mobili binna a bolo mobili binna a bolo barigon de tun b'a kɔnɔ alcool tun b'a barigon dɔw kɔnɔ yɛrɛ tasuma ye mobili minɛ donc o de nana ni nin ye ka sɔrɔ ka tasuma cari parce que barigon binna alcool ma tasuma carila ka taa voilà an b'o kɛnɛ de kan. Bon waleya min bɛ se ka kɛ n'an bɛ se ka kisi a ma o ye halisa an ka sariya minnu bɛ an ka jamana la an ka sariyaw bato ka sariyaw bato kelen filanan ye mun ye fana ka sikaso dɛmɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ écolita ɲɛbilaw na hukumu kɔnɔna la polisiw u ka baara bɛnnen don adamadenw ka lakana ma siraba kan an ta bɛ o kan donc an y'a kanu ka ladilikan dɔw fɔ an balima bolifɛntigiw ye ka ladilikan dɔw di masaw ma ekɔliden masaw ni ka ladilikan dɔw di ekɔlidenw yɛrɛ ma nin waati in kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ circulation to fanga kun ka bon halisa fanga ka bon o ye walan bilalen o bɛ dɔ bɔ a la mais walan bɛna tali kura min kɛ nin ye dɔ de bɛna fara halisa moto kan dɔ bɛ fara mobiliw kan donc ni dɔ farala nin bɛɛ kan a bɛna ni adamadenw m'u hakili t'u yɛrɛ la a bɛna ni kasara ye a bɛna ni kɔlɔlɔ ye an y'a kanu k'a fɔ an bɛ ladilikan dɔw di denmisɛn somɔgɔw k'u hakili t'u la denmisɛnw yɛrɛ k'u hakili t'u la an ka jateminɛw ye a yira k'a fɔ san tɛmɛnen kɔnɔ accident kɔnɔna la ekɔliden min de joginna accident kɔnɔ minnu de sara a hakɛ ka ca an y'a ye accident bɛɛ faralen ye ka taa saya la o ka taa joginni na o ka taa bolifɛn tiɲɛni ni mobili tiɲɛni na an y'a ye a b'a ta fo 200 ani buruburuni donc o ye fɛn min ye a ka ca kojugu an y'a kanu k'a fɔ an bɛ ladilikanw di masaw ma ka ladilikan di ekɔlidenw ma walasa dɔ bɛ bɔ o jate ninnu na a ka jigin kosɛbɛ anw ka baara talen bɛ k'a bila walasa ka accident k'a balili ka gɛlɛn
mais an b'a kɛ cogo bɛɛ la walasa caman ka bɔ a la walasa adamadenw ni bɛ se ka lakana cogo min na o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye fɔlɔ ye ka mɔgɔw yɛlɛ moto ka fo 3 o 4 fo 5 ne yɛrɛ kuma caman n bɛ denbatigi dɔw ye moto ka fo den 5 den 6 b'a kan o ye fɛn min ye a cɛ man ɲi a ka dabila parce que n'i b'a kɛ a b'a to i kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ ni k'a fɔ i bɛ moto lata yan fɛ k'a lana yan fɛ ani k'a k'i sago ye a b'olu dɔgɔya n'an b'a fɔ o ma ko marge de manœuvre a b'o dɔgɔya n'a y'o dɔgɔya i bɛ exposer n'i exposera insécurité bɛ na i bɛ se ka se dɔ ma dɔ bɛ s'i ma ala man kisira minnu bɛ lahaw ta boli la ni y'u t'u hakili to ɲɔgɔn na ni mɔgɔ y'i gosi ka mɔgɔ 6 to moto kan ka mɔgɔ 5 to a kasara ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ 2 kan donc fɛn min don a man ɲi sariya y'a kɔn anw tɛ fɛ ka mɔgɔ gɛn n'i ye mɔgɔ gɛn mɔgɔ 6 mɔgɔ 5 moto kan ni bin kɛra olu ta tɛ ye polisiw ta de bɛ ye o de kama an y'a fɔ ko ka mɔgɔ gɛn dabila nka sariyaw bɛ yen nɔ fɛɛrɛw b'an bolo an bɛ se ka minnu kɛ walasa k'i minɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛnni ye o sariyaw bɛɛ b'an bolo donc miiri la a tɛ s'o ma maaw k'a lajɛ u k'o dabila ni denw ka ca n'i bɛ taa i k'u ta 1-1 2-2 i ka t'u bila ka segin o ka fisa i ka mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 yɛlɛ moto kan k'a fɔ k'i bɛ t'u bila fɛn min don an k'an b'o fɔ masaw ye u k'u hakili t'o la kosɛbɛ u k'o dabila min ye ekɔlidenw minnu bɛ siraba kan kɛrɛfɛla la ani minnu bɛ siraw tigɛ ka don kilasi kɔnɔ bɛɛ tɛ yɛlɛ moto kan dɔw fana bɛ taa sen na an k'an hakili to olu la an b'a yira k'a fɔ ye passage piéton bɛ yen sirabadaw la tiri bɛ yɔrɔ minnu na ka ca mɔgɔw bɛ tɛmɛ a fɛ i bɛna i b'i jɔ n'i y'i jɔ polisi min b'a masurunya la a bɛ sira tigɛ a b'i latɛmɛ minnu b'u ka bolifɛnw fana kɔnɔ n'i y'a ye denmisɛnninw sakiw b'u kɔ la denmisɛnnin fitininw de don u bɛ fɛ ka sira tigɛ hali ni polisiw m'u ye e kan ka fɛɛrɛ minɛ k'i jɔ sennama a ka tɛmɛ parce que priorité bɛ sennama bolo ni bolifɛntigi ye i b'i to a ka tɛmɛ denmisɛnninw de don u bɛ taa ekɔli de la a caman bɛ yen nɔ u tɛ sira cogo dɔn donc n'an fana y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka sira minɛ walasa olu bɛ se ka tɛmɛ o ka fisa parce que an yɛrɛ ye denbatigi ye n'i y'i miiri k'a fɔ i taw b'i kɔ i bɛ min k'i tɔw ye o de fana bɛ sira i taw la donc n'i y'i miiri o la k'a fɔ ko ne ye nin denmisɛnnin fitinin ye n t'a ɲɔgɔnna de don i k'i jɔ a ka tɛmɛ a tɛ foyi de tiɲɛ waatinin kunkurunin a k'a to a ka tɛmɛ n'o bɔra la an b'a ɲini fana k'a f'u ɲɛna ni ekɔli jiginna boliboliw ka siraw tigɛ u k'a lajɛ ekɔli minnu ka surun sirada la u bɛ se ka hali société de gardiennage mɔgɔw dɔ ɲini minnu bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka sira latigɛ denmisɛnninw bɛ se ka tɛmɛ ka sira latigɛ denmisɛnninw bɛ se ka don o bɛ caman bɔ kasara la donc an ko k'an b'o fɛɛrɛ damadɔnin f'u ye u k'u hakili t'o la mais min ye polisi ta fanfɛla ye fɛɛrɛw tigɛlen don sɔgɔmada joona ninnu fɛ k'olu ta heure la a n'a jigin heure la anw bɛ mɔgɔw latɛmɛ ni ala sɔnna n'u taara n'u y'u jɔ sirada la polisikɛ kɛrɛfɛ polisikɛ min bɛ fɛ ka tɛmɛ n'a y'i jɔlen dɔrɔn a b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka tɛmɛ donc a bɛ sira tigɛ i bi tɛmɛ a bɛ tila ka sira di mobilitigiw ma o bɛ tɛmɛ donc an b'a ɲini an balima bolifɛntigiw fɛ a kɛra mototigiw ye a kɛra mobilitigiw ye u k'u hakili to o yɔrɔ la u ka polisiw ka ladilikanw lamɛn u ka sirabakan sariya u k'a bato an y'a ye k'a fɔ fana caman fana de ni tora ka kɛ kasiki dɔnbaliya ye yɔrɔ an ye kasiki don kɛ maa minnu tɛ ko kalama kasiki de bɛ mɔgɔ lakana ale de b'a to ni kasara y'i sɔrɔ min ye kunkolo yanfanfɛla ye a b'a lakana walasa basi kana sɔrɔ ni maa minnu bɛ se ka kasiki fana don ka kasiki don ka moto boli ka kasiki don denmisɛnninw kunna n'u bɛ taa n'u ye ekɔli la mun b'a boli mun bɛ se ka kɔfɛ kasiki kan ka don a bɛɛ kunna walasa ni kasara y'i sɔrɔ a kasara bɛ se ka dan sira la cogo min na donc an y'a essayer k'a fɔ k'an b'o ladilikan damadɔ de d'u ma sennamaw k'u hakili t'o la bolifɛn ka boli dɔɔni mɔgɔw ka taa dɔɔni u kana dɔɔni donc ekɔli kɔnɔna wulili min filɛ nin ye an bɛ foli kɛ ala ka a kɛ basigi kɔnɔ ala k'a kɛ ni bɛɛ ka nisɔndiya san bɛ ban waati min na laɲini fɛn fɛn ɲinina kalandenw fɛ bɛɛ ka laɲini ka sabati masaw fana k'u hakili to denmisɛnninw ka kalanko la k'u hakili to denmisɛnninw ka tagasegin na parce que siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye an k'u lakana an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa denmisɛnninw ka tagasegi bɛ se ka nɔgɔya ekɔli kɔnɔ an fana ka wulikajɔ bɛnnen b'o kan ni ala sɔnna min ye an ta fanfɛla ye an b'an cɛsiri walasa adamadenw ka tagasegi bɛ se ka nɔgɔya an bɛ waati min na ni o ye ekɔlita ye waati ye anw bolo waati min ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que a ka gɛlɛn kun jumɛn na mɔgɔw bɛ caya sira sanfɛ a waati dugukɔnɔna bɛ o la cogo min wulakɔnɔna fana bɛ o la o cogo la donc nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye anw bolo alors o kama an ka minisiri ɲɛmɔgɔ n'o ye ministre de transport ye ale ye an bilasira ni waleyaw ye ani kunnafoniw ye ani baara taabolo ɲumanw ye pour que an bɛ se ka kunnafoni lase siraba matarafabagaw bɛɛ lajɛlen ma ale ka hakili ɲuman kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ ko siraba matarafali ekɔlita ɲɛkɔrɔla ninnu na a waati ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye donc an ka kunnafoni di mɔgɔw ma kunnafoni sugu jumɛn
mɔgɔw ka u hakili t'u yɛrɛ la fɔlɔ sira sanfɛ parce que fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka taa ni ka segin bɛ caya sira sanfɛ o ye mun ye école ta sera dɔw bɛ région dɔw la u taara vacances kɛ vacances banna sisan u kan ka segin ka na Bamakɔ donc dugu furancɛw la mobiliw ka taa ni ka segin bɛ caya donc an bɛ min ɲini bolifɛn matarafabagaw fɛ waati u ka u hakili to u yɛrɛ la boli damatɛmɛ k'a dabila ka mobili fa ka damatɛmɛ u k'a dabila n'i ye dugu kɔnɔna fana ta école mana ta jama bɛ caya sira sanfɛ parce que minnu bɛ taa école la ni écoledenw ye anw b'u u catégoriser fɔ sigiyɔrɔma 4 ɲɔgɔn na groupe fɔlɔfɔlɔ olu ye jumɛnw ye minnu somɔgɔw b'u ta mobili la ka t'olu bila école la o ye groupe fɔlɔ mɔgɔ ye anw bolo groupe filanan mɔgɔ ye jɔn ye anw bolo minnu yɛrɛ bɛ yen ni bolifɛn bɛ u yɛrɛ bolo soit a kɛra mobili ye o a kɛra nɛgɛso ye o a kɛra moto ye o ni écoledenw yɛrɛ bɛ taa u yɛrɛ ye école la groupe filanan sabanan o ye jɔn ye minnu hakilila kɔrɔbayara dɔɔni mais u bɛ taa école la u sen na groupe naaninan o ye minnu tɛgɛ bɛ minɛ u bangebagaw fɛ ka taa n'u ye école la nin groupe kelen-kelenna bɛɛ ninnu bɛɛ ni u ka ladilikan don sira matarafali la n'u bɛ taa école la parce que n'i y'a jate minɛ a ka gɛlɛ a ka faamuya mɔgɔninfin tatɔ dɔnniya ɲini ko e ye kasara sɔrɔ dɔnniya ɲinini sira fɛ a ka gɛlɛn donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolifɛntigiw bɛɛ k'u hakili to écoledenw na bɛɛ k'i hakili to circulation na bɛɛ k'i hakili to siraba kan boli la nin waati ka bolifɛn boli ni hakɛ ye ni an bɛ dugu kɔnɔna la ni an b'a fɔ ma ko 50 km/h mɔgɔ si kana tɛmɛ o hakɛ kan sariya y'o de fɔ mais hali n'i bɛ se ka jigin o jukɔrɔ i kana tɛmɛ 20 km/h 30 km/h n'i bɛ yɔrɔ min na ni bolifɛn man kan ka tɛmɛ 20 km/h kan yen nɔ an b'a ɲini fɛ i ka taa o allure la a kun tɛ foyi ye pour que ka mɔgɔninfinw ni kisi cogo min an bɛ min ɲini wula kɔnɔ minnu bɛ dugu furancɛw fana na k'a yira u la dugu furancɛw la sariya ko de ko bolifɛn kana tɛmɛ kilo 90 heure kelen kan n'o ye 90 km/h ye bolifɛn si an t'a ɲini bolifɛn si ka bolifɛn ka tɛmɛ o hakɛ kan bɛɛ ka don hakɛ kɔnɔna la hali ni bɛ se ka dɔ bɔ o la o ka di an ye parce que a kun tɛ foyi ye pour que n'u bɛ se ka kisi cogo min donc an b'a ɲini bolifɛn bolila bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka boli damatɛmɛ ye k'a to yen o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye ka mɔgɔw don k'u fa ka mobili fa jama la fo ka damatɛmɛ kɛwale min don a cɛ ka jugu hali kosɛbɛ a tɛ bɛn hali dɔɔni sariya ma jɛn n'a ye donc mɔgɔ hakɛ min fɔra ko kan ka don bolifɛn kɔnɔ kana tɛmɛ o hakɛ kan da o hakɛ ma n'o kɛra i bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔninfinw ni kisi minnu yɛrɛ bɛ moto sanfɛ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ka loi yɛlɛ moto sanfɛ u k'a dabila parce que a tɛ foyi lase mɔgɔ ma ni kasara tɛ donc sira dugu furancɛw la an b'a ɲini bolifɛn bolilaw fɛ u ka bolifɛn boli ni hakili ye u kana bolifɛn fa ka damatɛmɛ u ka u hakili to u yɛrɛ la parce que hali wula togodaw la denmisɛnninw bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na u bɛ goudron tigɛ de peut-être ka taa école la donc u goudron tigɛtɔ o tɛ siraba sariya matarafali ɲɛdɔn kosɛbɛ donc an b'a ɲini bolifɛntigiw fɛ u k'u hakili to denmisɛnninw na n'u bɛ sira tigɛ n'i ye denmisɛnninw ye yɔrɔ o yɔrɔ u gɛrɛla goudron na u b'a fɛ ka sira tigɛ taa dɔɔni dɔɔni i k'i jɔ u ka tɛmɛ n'u tɛmɛna waati min ayiwa i bɛ se ka continuer ka sira fɛ dɔɔni dɔɔni o ye minnu ye an balima minnu bɛ wula kɔnɔna la ka ni kibaruya lase olu fana olu ma dugu kɔnɔna ta ye minnu ye n ye groupe 4 minnu fɔ groupe fɔlɔ ni o ye minnu bangebagaw b'u ta bolifɛnw na mobili la ka taa ou bien moto la ka t'u bila école la an b'a ɲini u fɛ minnu bɛ mobili la n'a ye denmisɛnninw don mobili kɔnɔ a ka hakili t'u la parce que denmisɛnninw dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛ mobili kɔnɔ u bɛ girin u bɛ vitre dayɛlɛ u bangebagaw t'a kalama nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase ou bien ka portière dayɛlɛ o bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase circulation na ka kasara lase u yɛrɛ ma donc an b'a ɲini u fɛ u k'u hakili to o yɔrɔ la ni denmisɛnninw da bolifɛn kɔnɔ ka denmisɛnninw suit pour que u kana ko dɔ kɛ mobili kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka u yɛrɛ ka danger créer o ye kibaruya an bɛ ci min lase bangebagaw ma minnu b'u denw ta ka taa u bila o ye minnu bɛ mobili la minnu bɛ moto la an b'a ɲini u fɛ n'i bɛ den de ta ka taa bila école la moto la a ɲini i ka casque don i kunna i bɛ casque don i kunna cogo min i bɛ den min ta ka taa bila école la n b'a ɲini i ka casque fana don a kunna o cogo la i ka taa bila i tɛ o kun tɛ foyi ye pour que ka ni kisi mɔgɔ si tɛ kasara na kuma kelen nɔ mais a k'a sɔrɔ au moins i ye fɛn kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ni kisi groupe filanan n'o ye groupe filanan mɔgɔ minnu bɛ bolifɛn ta ka taa u yɛrɛ ye école la école den minnu bɛ bolifɛn ta u yɛrɛ ka bolifɛn ta ka taa u yɛrɛ ye an b'a ɲini u fɛ an b'a ɲini bangebagaw fɛ u k'u hakili to a yɔrɔ la denmisɛnnin min si ma se an den min si ma se bolifɛn boli ye u kana to u ka bolifɛn d'a ma a misali la an bɛ jakarta moto filɛ nin ye an ka code la route ko ni denmisɛnnin si ma san 16 sɔrɔ
ko o man kan ka jakarta boli ayiwa donc an minnu ye bangebagaw ye n'an ɲɛ b'an den min na a tɛ san 16 bɔ an kana jakarta d'a ma a ka taa ekɔli la donc minnu si sera jakarta bolili ye an b'a ɲini an bangebagaw fɛ a ye kasiki ɲini ka d'u ma u ka don u kunna n'u bɛ taa ekɔliso la k'a yira u la u ka bolifɛn boli dɔɔni dɔɔni bolifɛn boli ɲɛdɔnni o bɛ sɔrɔ gafe min kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma code la route u ka denmisɛnninw bila ka taa auto école la u ka taa code la route kalan kɛ moto permis u k'a ɲini u k'a di u denw ma o de bɛ kɛ sababu ye denmisɛnnin bɛ siraba bolili matarafali a b'a faamuya kosɛbɛ auto école fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ yan nɔ duguba kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara auto école fɛn o fɛn na Mali kɔnɔ yan i b'a fɛ ka bolifɛn sira de matarafali sira boli circulation routière faamuya n'i y'a ɲɛf'u ye u bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen d'i ma wa moto kan ka jakarta kan ka boli ni permis min ye n'i ko k'i mago bɛ permis na a bɛ sɔrɔ cogo min na u b'a bɛɛ ɲɛf'i ye a man gɛlɛn yɛrɛ gɛlɛya foyi t'a la donc an m'u ɲini an bangebagaw fɛ a ka hakili to denmisɛnninw na mɔgɔ n'i bɛ den fɛ de i b'a protéger foyi kana sɔrɔ donc foyi kana sɔrɔ sira min fɛ circulation na o dɔ ye k'a bila sira ɲuman kan sira ɲuman ye mun ye a bɛ ka bolifɛn min boli a si ka se a bolili ma fɔlɔ n'a si ma se kana sɔn filanan ye min ye san'a ka boli a bila a ka taa boli kalanni ɲɛdɔn pour que ka permis ta ka d'a ma a naaninan sabanan ye min ye kana to hali n'a y'o bɛɛ kɛ ka ban kana to a ka sigi moto in sanfɛ ka taa tant que casque t'a kun na donc n'an y'o kɛ an bɛ kɛ sababu ye ka denw protéger o denw denmisɛnninw fana n'u ye bolifɛn boli faamuya i bɛ taa sɔrɔ circulation na u bɛ kɛ misali de ye parce que i bɛ taa u ye damatɛmɛ wale fɛn fɛn bɛ kɛ sira la i t'a a mɔgɔ sugu sɔrɔ u b'o kɛ parce que u b'a dɔn u y'a kalan u y'a ɲɛdɔn min b'a la donc o ye groupe filanan ka message ye u kana sɔn minnu bɛ taa moto la u kana sɔn ka mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 k'u layɛlɛn moto sanfɛ ka boli ka taa u kana sɔn a ma u ka casque don u kun na boli damatɛmɛ u k'o dabila ka to ka bolifɛn boli ka téléphone ci u k'a dabila ka fɛn ta min b'i bɔ i hakili sanfɛ k'i sigi bolifɛn sanfɛ o ka dabila donc an b'o ɲɛfɔ denmisɛnninlamɔgɔw ye minnu bɛ bolifɛn ta n'u yɛrɛ ka bolifɛn b'u bolo a kɛra mobili ye sa o a kɛra moto ye sa o a kɛra nɛgɛso ye n'u b'u yɛrɛ ka bolifɛn ta k'a boli ka taa ekɔliso la groupe sabanan ni o ye minnu bɛ taa u sen na olu de ta ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que an b'a fɔ olu de ma ko usager vulnérable i sera olu ma kara de b'olu olu bɛ jɔki u ser'i ma olu de bɛ jɔki donc an b'a yira olu ka prise en olu ka welewelekan bɛ da ka taa to olu ma o ka gɛlɛn anw yɔrɔ kosɛbɛ an b'a ɲini bolifɛn bolila bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to sennamaw la a kɛra ekɔliden o a kɛra sennama wɛrɛ bɛɛ de k'i hakili to sennamaw la circulation na ayiwa ni minnu bɛ taa ekɔli fana na comme kɛrɛnkɛrɛnna ekɔli ta de don ayiwa denmisɛnnin minnu bɛ taa ekɔli la an b'a ɲini u fɛ u kana yɛlɛ goudron sanfɛ n'u bɛ taa ekɔli la goudron kɛrɛfɛla n'an b'a fɔ o ma ko trottoir u ka yɛlɛ trottoir sanfɛ n'u bɛ taama u k'u taama trottoir sanfɛla la minnu bɛ wulakɔnɔlaw la goudron kɛrɛfɛla ninnu a tɛ fɔ olu ma trottoir a bɛ fɔ o ma ko accotement u k'u taama accotement sanfɛla la ka taa an bɛ misali min fana ɲɛf'u ye ka da o kan n'i bɛ sira fɛ n'i bɛ taama i sen na ka taa an b'a ɲini bolifɛntigiw fɛ u k'u hakili to u ni sennamaw la k'a fɔ sennamaw fana ye n'u bɛ taa u ka taama sira fɛ u ni mobiliw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn cogo min misali la n'i bɛ sira fɛ ka taa i ɲɛ bɛ i taama côté la i bi mobili min bɛ ka nalen kana to i ka taama mobili ka bɔ i kɔfɛ ka na o de man ɲi anw ka ladilikan an b'o de fɔ mɔgɔw ye i bi taama cogo la sira fɛ pour que mobili min bɛ ka na i n'o ka ɲɔgɔn kunbɛn i k'o ka ɲɔgɔn kunbɛn i bɛ taama o côté la parce que fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ n'i bɛ taama i bɛ taama i kinibolo fɛ ka taa kinibolo fɛ taama in fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun b'a kuma fɔ mais sisan anw y'a jateminɛ insécurité don pourquoi parce que e bɛ ka taama i kinibolo fɛ ka taa mobili dɔ fana bɛ ka tagalen e bɛ ka taalen sens fɛ mobili kelen fana bɛ ka taa o sens fɛ donc o kɔrɔ ye ko mobili bɛ bɔ e kɔfɛ ka na de kana bali la kana tɛmɛ i la bon ala k'an kisi ni mobili ni gɛrɛgɛrɛ y'a sɔrɔ a bɛna bali e taamatɔ kɔ donni na ka na yɛlɛ i kan i t'a ye mais n'i bɛ ka taama sira ɲumankurufɛla la mobili min bɛ ka nalen e n'o bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn a kɛra cogo cogo hali ni ko y'o mobili sɔrɔ n'a gɛrɛgɛrɛ la i ɲɛ b'a natɔ la i bɛ boli k'i mabɔ a la ka sɔrɔ a ma s'i ma donc an b'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'i bɛ taama sira sanfɛ sira kinibolo yanfan o to yen taa sira ɲumankuru yanfan na i bɛ taama trottoir sanfɛ ou bien accotement sanfɛ ka taa sira ɲumankurufɛla la comme ça mobili fɛn fɛn bɛ ka na i b'u natɔ ye a ka gɛlɛn kasara ka i sɔrɔ parce que i bɛ kasara natɔ ye mais n'i bɛ sira kinibolo fɛ ka taama mobili minnu bɛ ka na olu bɛ ka bɔ i kɔfɛ ka na i tɛ kasara natɔ ye dɛ parce que u bɛ bɔ kɔfɛ de ka na u bɛna bali la donc minnu bɛ taama u sen na ka taa an b'o fɔ u ye k'u gɛlɛya kosɛbɛ u ka taama u taamacogo la ka ca ala fɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye o cogo la k'u yɛrɛ ni kisi n'u ye kasara natɔ ye an bɛ min fɔ ka da o kan fana
n'u bɛ siraw tigɛ parce que n'u b'a fɛ k'u taama sira kɛrɛfɛ ka taa mais n'u b'a fɛ ka siraw tigɛ an b'a ɲini u fɛ u ka sira tigɛ yɔrɔw la senamaw kan ka sira tigɛ yɔrɔ minnu na parce que a yɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnlen don ka yɔrɔw yira tɛrɛ jɛmanw cicilen don sira sanfɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔ de labɛnna k'a fɔ ko yen de senamaw tɛmɛ sira ye donc an b'a ɲini senamaw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka tɛmɛ o yɔrɔ la n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye k'u yɛrɛ ni kisi ni o tɛrɛ jɛman tɛ yɔrɔ min polisiw bɛ yɔrɔ min u ka gɛrɛ polisiw la k'a fɔ polisiw ye u b'a fɛ ka sira tigɛ polisiw bɛ yen nɔ o de kama o yɛrɛ de ka d'u ye parce que u ka baara ye nin de an b'u fo k'u waliɲuman dɔn o baara la u k'u gɛrɛ polisiw la k'a f'u ye an b'a fɛ ka sira tigɛ polisiw b'u dɛmɛ u bɛ sira tigɛ foyi t'u sɔrɔ polisi tɛ yɔrɔ min na ni passerelle bɛ yen ni o ye sanfɛ pont ye senamaw bɛ taama pont min sanfɛ pont min ka fa bɛ sira sanfɛla la an b'a ɲini u fɛ u ka yen yɔrɔw matarafa parce que an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u waliɲuman dɔn u ye nin fɛn in dilan nafoloba de donna nin fɛn ninnu na pour que senamaw ni bɛ se ka kisi cogo min na a fɛn in dilanna yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ senamaw ni bolifɛntigiw de ka ferekeli ɲɔgɔn na a yɔrɔ la fanga ka bon kosɛbɛ o de kosɔn a dilanna a yɛrɛ sugu la k'a jira senamaw la an t'a fɛ an ni mobilitigiw ka don ɲɔgɔn na tuguni nin yɔrɔ sugu la donc aw ka tɛmɛ sanfɛ a ka mobilitigiw ni mobiliw ka tɛmɛ duguma bon ni e ma o kɛ fo i nana i sen don mobiliw sen na a ka ca ala fɛ kasara bɛ na donc an b'a ɲini senamaw fɛ senamaw tɛmɛsira min bɛ yen nɔ n'o ye a pɔnnama don sanfɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ senamaw a y'a matarafa ekɔlidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni aw bɛ taa ekɔli la a ye tɛmɛ yɔrɔ fɛ ni a bɛ bɔ ekɔli la fana a ka tɛmɛ yɔrɔ fɛ a bɛ kɛ sababu ye ani mobilitigi si tɛ se ɲɔgɔn ma a bɛ taa ekɔli la aw fɛrɛ ma a bɛ segin ka bɔ ekɔli la aw fɛrɛ ma min ɲini halisa an bangebagaw fɛ o ye u k'u hakili to denmisɛnninw na o de ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ u ka ladilikan caman di denmisɛnninw ma sira matarafali la sanni denmisɛnninw ka bɔ ka taa ekɔlisow la ani an bɛ min fɔ bolibagaw fana ye u ko u janto yɛrɛ la parce que janto yɛrɛ la de ɲɔgɔn tɛ o de bɛ kɛ sababu ye i bɛ se ka i yɛrɛ ni kisi ka mɔgɔ wɛrɛ ni kisi an b'a ɲini bolifɛn matarafaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ɲini ka siraba bolili sariya k'a ɲini ka dɔn mɔgɔ tɛ kɛ ko la k'i t'a ɲini ka ɲɛ dɔn n'i bɛ bolifɛn de b'i bolo k'i b'a fɛ ka bolifɛn de boli sira sanfɛ a kan ka boli ni sariya min ye a ɲini k'a ɲɛ dɔn a ɲini k'a ɲɛ dɔn gɛlɛya foyi t'a la bi an bɛ yɔrɔ min n'i sera auto école fɛn o fɛn na bi i mana kɛ bolifɛn sugu o sugu kan a kan ka boli cogo min u b'a ɲɛ f'i ye an bɛ min ɲini ka da o kan min fɔ ka da o kan n'an tɛ segin o fɔli la o kɛra ekɔlidenw ye o kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye o mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ moto sanfɛ a ka kasiki don aw kunna mɔgɔ ka ɲini ka kasiki don aw kunna kasiki in bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔninfinw ni kisi mɔgɔ si tɛ kasara na kuma kelen nɔ boli damatɛmɛ an b'a ɲini bolifɛntigi bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'u dabila n ka bolifɛn tiɲɛna k'a jɔ sira kɛrɛfɛ k'i kɔ don a la ka taa an b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔw k'u dabila n'i ka bolifɛn tiɲɛna a jɔ yɔrɔ la a tɛ mɔgɔ degun yɔrɔ min an b'a fɔ fɛn ma ko triangle ni fɛn labɛnnen don ni yelen mana sigi a kan a bɛ mɛnɛmɛnɛ i y'o bila i ka mobili ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ pour que i ka bolifɛn ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ pour que a ka dɔn ko i ka degun de b'i kan nin yɔrɔ la i ka bolifɛn kan minnu bɛ sojɔ la n'u b'u ka cɛncɛn n'u ka bɛlɛw cɛ ka taa to goudron sanfɛ goudron sira tɛ mɔgɔ kelen ta ye sira ye bɛɛ lajɛlen de ta ye ni e kelen y'a k'i ta ye i bɛ kɛ sababu ye ka kasara de lase mɔgɔw ma sira tɛ mɔgɔ si ka cɛncɛn to yɔrɔ ye sira tɛ bɛlɛw to yɔrɔ ye n'i b'i ka sojɔ la i ka so jɔtɔ man kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔninfinw ni karaba a tɛ bɛn an ka o walew ye k'o to yen an bɛ min ɲini bolifɛntigiw fɛ ni aw bɛ fe la fe mana bɔ ko vɛri bɔra i bɛ girin ni bolifɛn ye ka taa an b'a ɲini u fɛ u k'o dabila k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u janto yɛrɛ la parce que mɔgɔ caman ma priorité ko faamuya anw b'o fɔ mɔgɔw ye waati bɛɛ an ka sensibilisation na ne ka priorité ye min ye ne k'a ka mun de kɛ pour que n bɛ se ka n yɛrɛ ni kisi o de ye ne ka priorité feu vert tɛ priorité ye ne bolo polisikɛ yi jɔlen don a ye signalement d'i ma k'i ka na o tɛ priorité ye ne bolo priorité ye mun ye ne k'a ka mun de dabali tigɛ n k'a ka mun jogo jumɛn de ta sira sanfɛ pour que n kana kɛ mɔgɔ si sata ye sababu ye n kana kɛ n yɛrɛ sababu ye donc n'i y'o hakilina sɔrɔ i b'i boli cogo dɔ sira sanfɛ hali ni feu vert bɔra ni feu mana kɛ vert ye ni e girinna ka wuli k'i bɛ taa bon i taara bali dɔ la mɔgɔ min tɛ siraba boli sariya foyi ɲɛdɔn a kɔni bɛ ka na da a yɛrɛ ma ten ni e n'o nana fereke ɲɔgɔn na sisan i bɔra k'i bi k'i jɔki u y'i ta ka taa n'i ye ka t'i bila Gabriel Touré la e dalen bɛ furakɛli la Gabriel Touré la i ni ka feu vert dalen bɛ feu vert ye mun ɲɛ ye i ka feu vert ma foyi ɲɛ ye i ka priorité ma foyi ɲɛ ye donc mɔgɔ kana o jate minɛ ko i kan ka boli kɛ boli dɔɔni dɔɔni ka boli ni hakili ye ni mɔgɔ bɛnna mɔgɔ min m'a faamuya a to yen e ka sabali k'i jɔba ye parce que siraba boli yɛrɛ o de ye an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ tɛ ko faamuya ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ ma faamuya i b'i dusu faga
i b'a tigi toléré peut-être que a m'a faamuya mais kɔfɛ a b'a ɲini ka faamuya mais n'i ko a m'a faamuya cogo min ko e fana t'a faamuya ten a bɛ kɛ sababu ye kasara bɛ na an b'a ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la mɔgɔ ka dimini ɲɔgɔn kɔrɔ circulation na mɔgɔw ka dabila an k'a muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ circulation na n'an y'a muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a ka ca ala fɛ kasara a bɛ nɔgɔya an b'a ɲini silamɛw fɛ a fɔra k'u ka taa yɔrɔ minnu fɛ u ka taa yen fɛ u ni bolifɛnw bɛ se ɲɔgɔn ma yɔrɔ o yɔrɔ k'o yɔrɔ ye k'u to yen bolifɛn bolilaw fana ka bolifɛn boli ni hakili ye an b'o ɲini u fɛ denmisɛnninw mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 bolifɛn sanfɛ a y'o ye k'o to yen ka fɛn ta min bɛ bɔ i hakili sanfɛ a y'o ye k'o to yen ka mobili boli ka moto boli i bɛ téléphone ci la an k'o ye k'o to yen an ka rétroviseur minnu b'an ka moto la an ka rétroviseur labɛn ka ɲɛ k'u labɛn ka ɲɛ o de b'a to ni kojugu b'i kɔfɛ ka na ni kasara dɔ de bɛ e kɔfɛ ka na rétroviseur de bɛ kɛ sababu ye ka o kasara k'o yira i la k'a sɔrɔ i m'i kunkolo munumunu k'a sɔrɔ i ma yɔrɔ wɛrɛ lajɛ i bɛ kasara natɔ ye ayiwa k'i den kɛrɛfɛ kasara in ka tɛmɛ mais ni ɲɛ t'a la a bɛna bali la dɛ donc an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ rétroviseur bɛ kɛ moto la kun de b'a la a ma kɛ gansan u kana a bɔ ka bila kɛrɛfɛ ou bien u kana dabiri u k'a labɛn ka ɲɛ pour que a bɛ se k'u nafa cogo min donc o welemada de tun bɛ n bolo ka ɲɛsin sira matarafabaga bɛɛ lajɛlen ma i kɛra moto la o i kɛra i sen na o an ka bila hakili la ko nin waati bolifɛnw ka ca sira sanfɛ denmisɛnninw ka ca sira sanfɛ kasara fana na waati o waatiw de donc bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la an ka jɛ ka denmisɛnninw k'u lakana denmisɛnnin n'a lakanana don dɔ mɔgɔkɔrɔba de don an minnu b'an sigi bi k'a fɔ n k'an bɛ kuma ka ladilikanw lase dɔw de an lakanaw kab'an fitinin kab'an bolo bɛ minɛ ka taa ekɔli la waati min dɔw de an lakana pour que an ka se ka bi sɔrɔ bon an ka devoir de fana ye an ka denmisɛnninw fana lakana pour que o fana ka sini sɔrɔ n'an b'o kɛ an b'an ka baara kɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an fɛn fɛn filɛ nin ye dɔ de ye an lakana dɛ wa an ka devoir de fana minnu fana b'an kɔ an k'u lakana donc bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan an ka denmisɛnninw lakana foyi kan'u sɔrɔ ekɔli la taga sira sanfɛ mɔgɔninfin dɔnniya ɲinitɔ i man kan ka kasara sɔrɔ dɔnniya ɲinini na donc an bɛ o weleweleda bila ka taa bolifɛntigi bɛɛ lajɛlen ma ani sira matarafaw ka bɛɛ lajɛlen hali sennamaw ni mɔgɔ bɛnna mɔgɔ ma siraba faamuya a dɛmɛ pour que a ka se ka faamuya o hakilina in bɛ n bila n da to yɔrɔ dɔ la n'o ye o ye lujuratɔ ka côté ye an b'a ɲini an siraba matarafabaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ fana k'i hakili to lujuratɔw la ni ye lujuratɔ ye sira fɛ yɔrɔ o yɔrɔ a dɛmɛ a ka sira sira matarafa i jɔ i k'a dɛmɛ n'i ye mɔgɔkɔrɔba yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ka sira matarafa a dɛmɛ pour que a bɛ se ka sira matarafa cogo min parce que olu ka ko man teli komi mɔgɔ tɔw ta donc an b'a hakili to an b'a ɲini siraba matarafaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to nin catégorie la denmisɛnninw lujuratɔw ani mɔgɔkɔrɔbaw circulation na a ka ca ala fɛ ni bɛɛ y'i hakili t'u la o tɛ kasara sɔrɔ sira sanfɛ donc an bɛ o welemada bila ka taa ministre des transports ka yamaruya kɔnɔna la n'a ka hakili ɲuman kɔnɔna la k'an ka vraiment kunnafoni lase mɔgɔw ma ka mɔgɔw ladɔnniya kumakanw na minnu b'a to an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ka siraba ka kasara ko nɔgɔya cogo min mɔgɔninfin si n'i kana to sira sanfɛ mɔgɔ si kana se ka kasara sɔrɔ sira sanfɛ o ye ale ka laɲini ye an b'ale de ka hakili ɲuman kɔnɔna la bi ka ni welemada ninnu lase maliyɛn cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ aw fo aw minnu ye presse mɔgɔw ye parce que baara in tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni aw tɛ an wulila su a bɛ an nɔfɛ an wulila tile a bɛ an nɔfɛ pour que k'an ka kuma lase maliyɛn cɛman ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma donc o ye fɛn ye an tɛ se ka ɲinɛ min kɔ an bɛ aw de fo ka aw waleɲuman dɔn a ka baara la halisa an ka cɛsiri an ka dɔ fara nin kan halisa maliyɛn bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ mɔgɔ si ni kana to sira sanfɛ o y'an ka laɲini ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. an bɛ mun fara directeur ka ni ladilikan ninnu kan o ye an ye jateminɛ dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ mobili bolila dɔw bɛ yen u bɛ denmisɛnninw sigi mobili ɲɛfɛ de denmisɛnnin fɛn fɛn n'a ma tɛmɛ san 10 kan n'a b'a sigi a y'a sigi mobili kɔfɛ aw kana u sigi ɲɛfɛ ni frein minɛna dɔrɔn olu bɛ fara fɛn kun donc aw kana denmisɛnninw dɔw yɛrɛ bɛ denmisɛnnin sigi u yɛrɛ sen kan ka mobili boli n'a ye olu ye fɛn ye fɛn minnu man ka kɛ ni denmisɛnnin fɛn fɛn ma tɛmɛ san 10 kan aw kana sigi ɲɛfɛ a y'a sigi kɔfɛ o bɛɛ kɔfɛ fana aw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ n'i boliyɔrɔ de don sennamatigiw ka tɛmɛyɔrɔ bɛ yen mototigiw ta bɛ yen nɔgɔsotigiw ta bɛ yen mɔbilitigiw ta bɛ yen ne bɔra i ta kɔnɔ ka don dɔ ta kɔnɔ dɔrɔn i bɛ kasara de la nati feerekɛlaw sennamatigiw ka yɔrɔ a y'a to yen a dabɔlen don o de kama mɔgɔ mɔgɔ n'i kɛra sababu ye k'i t'i bila dɔ ka sira kan k'a sɔrɔ e ka sira tɛ ni kasara bɔra kan i k'a dɔn k'a fɔ e de nɔ don ka d'a kan i ka sira yiralen don i la nin de tun b'an bolo bi hakɛto bɛ n kan sali ala muhamadu